Alamisa janvier kalo février kalo tile 5 sanba 2026 fala ye jeli Baba Sisoko ko mɔgɔ bɛ baro caman na ko ɲɛnafin b'i la dɛ. O ye tiɲɛ ye dɛ. Bi an bɛ jumasu fana na. Sunkalo kɔnɔ ale b'a tile 13 la bi. Ani sunkalo kɔni tɔ fala ye jate don sa fo ka taa an se don kɔfɔlen ma. Mɔgɔ ko nin tubabukalo in tile 18 a b'o kɔnɔna na ka taa 7 ayiwa an ka dugawu kɛ Ala ka an si jɔ k'a kɔnɔ. Jamana ɲɛmaaw u b'u sela fala ye jamana ko in na. Basigi ni lafiya ale ni maaninfinw n'u bolominɛw bɛ se ka lakana cogo min. Wolomasiri tabaw ye wulikajɔ kɛ bi Nara Ɲoro yanfan na. Munumunu Salo min senfɛ u bolo dara maramafɛn dɔw kan. Baara bɛ sen na. Ko in ma nɔgɔn fala ye. Jugu ni ɲin dɔn tɛ ka bɔ ɲɔgɔn na sabula dugudenw ni maa minnu bɛ yen n'u talen don dugu cɛla a kuma ka ca. Dɔw ko n'i kumana faamaw mana taa fala i ta fila ni cɛ tigɛ fo n'i ye dugu bila faamaw nɔfɛ dɛ. N'o tɛ bilama a ma nɔgɔn maa caman bolo. An ka sigida caman kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kayi mara maaw b'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ dɔw fana bɛ sen na o fana fanfɛla la yen. Fala ye ko n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ e ko an ka kɔgɔjiko k'a kɛtɔ tɛ tiɲɛ ye wa. Sabula ba min bɛ yen n'o ye Senegali ba ye ale nɔnfɔnbɔ dɔ n'o sera ka sigi sen kan u y'a yira sa k'a fɔ ko musaka dɔw bɛ yen olu mana se ka sɔrɔ an bɛ dedikaw olu bɛ sɔn ka kɛ kwaji donda ye an fɛ yan han. Baara in kɔni bɛ sen na OMVS ale ka yamaruya kɔnɔna na yamaruya min n'o baaraw kɛra sa u y'a yira sa kɔni k'a fɔ sefa wari miliyari 7 a n'a kunkanfɛn baara in bɛ taa bɛn o de ma yaasa anw ka se ka kwaji sɔrɔ directement na Kayi mara ale kɔnɔna na min ye OMVS ye ale ka sigi min kɛra tubabukalo salen tile 31 fala ye da donna nin kuma in na n'o y'u ka sigili 78 o kɛnɛ kan. Kuma in ale sɛbɛkɔrɔ fɔra yen de kosɛbɛ min ye Mali yɛrɛ ale yɛrɛ bɛ OMVS ale jɛkulu in kɔnɔna na. Fala ye ko Bamakɔ pɔn kɛra maafa pɔnw ye sa dɛ. Kuna siningo nɛgɛ kanɲɛ 21 waati ko kamalen dɔ si bɛ san 20 ale ni 9 na ni na kɛ ntɔma dɔ nka jaralaka don ko de filɛ nin sa furulen den 4 b'a bolo mayamugu ka don fala ye k'a ta Ala ka moto jɔ k'a ka nɛgɛfɛnw bila min ye Balabugu pɔn ye n'an b'a fɔ o ma pɔn de martyr k'i suru ka jigin fo sisan u bɛ k'a su ɲini su yen tɛ ban. Kojugu kɛlɛba n'o ye bamananden Isaka Kulubali ye nin ye ale ka fasiri ye. Seko ni dɔnko san 1 tɛmɛnen kɔfɛ fala ye seko ni dɔnko ni kalan ko ɲinan san mina na k'o ye jamanakuntigi y'o laseli kɛ bi samɛ foli senfɛ n'o ye gouvernement ka samɛ foli ye samɛ foli min sini sɔgɔma an n'an da don a kɔnɔ kumaw la k'a ɲɛfɔ. Premier ministre ale kun taara umra la fala ye baaraw daminɛna min ye Elhaj Abdulaye Mayiga fɛ fala ye n'i ko b'ale ta fɔ sa a ka ca sa dɛ. Général de division Dr Elhaj Abdulaye Mayiga an k'a kɛ jumɛn ye bulo wa a bɛɛ don ayiwa n ye fɛn dɔ mɛn lefu da n tɛ se ka segin a kan yan e m'o mɛn yan lefu ko Abdulaye ye tɔgɔ 3 ye dɛ ko n'i y'a mɛn ko Abdul ko y'a fɛn dɔ ma ye ko bulo ko y'a fɛn dɔ fana ko min ye burulayi ye lefu kasa ani mayini ani ka sɔn ka kɛ k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo baara taabolo k'a ka ɲi kosɛbɛ k'u cɛsiri hali bi dɔ ka fara wulikajɔ ni cɛsiri kan. Fala ye min ye samɛ foli n'an bɔr'o la Kulubakaw fɛ yen an bɛ na se min ye kiiribon kunnanko kibaruyaw ma fala ye ni Ala sɔnna a ma sini dunkojuguya ni yuruguyurugu kun sera ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ka minɛn min ma n'an b'a fɔ ma sa ko paramutu ale ni Embraer o kiiri jaabi kan ka bɔ sini solandonbagaw ale ni faso ka hakɛ ɲinibaw fala ye u bɛɛ lajɛlen y'u dantigɛ sa min ye kiiri yɛrɛ bɛ maa minnu bolo sini sɔgɔma olu na jaabi di an y'a mɛn bi ka kɛ ni ASEP ale ka kunnafoni di ye an baarakɛ ɲɔgɔn n'o ye Yusuf Sisogo ye ni journal l'alternance b'a bolo fala ye
ko cybercriminalité maaw y'a wele k'a lamɛn u ye a bila ka taa kaso la min ye ASEP ye n'ale kunnafonidila gafetigiw olu ka ɲɛmɔgɔ gafetigiw ka tɔn ye fala ye a ko ko journal alternance ka bɔ ko 200 kɔnɔna na n'o bɔra ntɛnɛn tɛmɛnen ko kuma minnu fɔra o kafe in kɔnɔna na ko in ye tali kɛ o la u y'a yira sa ko min ye Yusufu ye ko a nɔ minɛna sabula k'a ye kibaruya di kibaruya minnu tɛ tiɲɛ ye min ye faso ye k'a ye dangari o la wa min ye jamana wɛrɛ ma jamanakuntigi ye ko a ye degun ta ka ɲɛsin o ma ASEP ka communiqué min kɛra bi biro mɔgɔw y'a yira sa k'u ka dɛmɛ bɛ Yusufu yɔrɔ ka taa se a ka baarakɛyɔrɔ bɛɛ lajɛlen ma kiiri ko ni ala sɔnna ma o bilala lo mars kalo ale tile 9 na Bamakɔ yan cybercriminalité ale kɔnɔna na fala ye Mamutu Ture ni ale ye sigida 4 na o secrétaire général ye ale sugandira Bamakɔ gouverneur fɛ ka kɛ sigida 4 na ale maire ye délégation spéciale min tun bɛ n'o tun bɛ Mane Saka bolo n'o ye Saka Kamara ye k'olu ka baara ko a kun forila fala ye yanni délégation spéciale kura ka sigi Bamakɔ gouverneur n'o ye Ablaye Kulubali ye ale ye Mamutu Ture ta k'o sugandi k'o ka bila min ye Mane Saka n'a ka délégation spéciale maa 7 olu nɔ na sɛbɛn in a fa sirila kabini février kalo tile 4 min ye bi de an tɛgɛ sira ka d'a ka fala ye siraba in n'o o bɛ taa se Kulukoro sira la fala ye ko kalo damadɔ baara jɔli kɔfɛ k'a daminɛna ko kura dɛ aw ka sira tɛ ko chinois ninnu kun taara de ko tajiko fana tun b'a la n ye min mɛn o de y'o ye dɛ nka sini minisiriso maaw ye min fɔ n'o tɛ minnu b'a kɛrɛfɛ olu ko tajiko gɛlɛya ani chinois ninnu yɛrɛ kun taara yɔrɔ kɔni a fila bɛɛ ye tiɲɛ ye parce que tajiko gɛlɛya tun bɛ yen chinois wɛrɛ kun tɛ ka ye baarakɛyɔrɔ in na fala ye n'ala sɔnna a ma sini minisiriso maaw ye min sɛbɛn sa siraba in kan n'a bɛ daminɛ Grand Hôtel la ka taa se fo Kulukoro sira ma min bɛ ka mɔgɔw kamana gan fala ye o de ye sira ye mɔgɔw ko k'a man jan duguba dun kɔnɔna baara fana ma nɔgɔn dɛ so ciw b'a la hali bi ayiwa an ka dugawu kɛ zen in a kana jɔ tuguni Jalafara commune ale bɛ Sajo la mara la fala ye a maire ye Seydou Sakɔ ye wulikajɔ ni cɛsiri jibondo ka taa se mairie dilanni ma baaraba caman ale y'o kɛ n'ala sɔnna a ma don nataw la min ye Sajo la maire ye ale ka cɛsiri n'a ka timinanja kɔnɔna na Sajo la sera ka baaraba mun sera ka kɛ Jalafara commune kɔnɔna na yaasa ka se ka o daw tulo ka an na o sɔrɔ jani ale sanfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugutagala dɔw Gawo sira kan ko y'olu daw disi ka maa 4 min ye mɔbili k'u bolominɛw bɛɛ lajɛlen b'u kun waleya in kɛra nin kalo in tile 4 Gabero ale ye kilomɛtiri 35 o de b'a ni Gawo yɛrɛ dugu kɔnɔna cɛ Gawo dɔgɔtɔrɔso n'o ye Amagamudu Mulayi ye Ture ye o dɔgɔtɔrɔsoba ye fala ye CICR y'i bolo don a kɔrɔ yaasa sa ka se ka minɛnw d'u ma min b'u ka furakɛlikɛyɔrɔ yɛrɛ k'o sigi sen kan panneau solaire tɛmɛnen kɔfɛ zen ta kɔni kɛra minɛnw yɛrɛ sa maaw olu kɔnɔ bɛ fara yɔrɔ minnu na ani furakɛli tɔ bɛ kɛ yɔrɔ minnu na sa ka se ka olu larawuli yaasa minɛn ɲɛnamaw ka se ka sɔrɔ an sɔngokaw olu ko ko kurantigɛ daminɛ n'u fɛ yen tuguni fala ye nin waati in na ko an sɔngo dugu kɔni kɔnɔna na k'a daminɛ kalo tile 4 na fɔ bi kurantigɛ bɛ yen bankas fana sa numu y'a yira sa ko baara gɛlɛyalen n'olu bolo baara a kan ka taa sira minnu fɛ ka taa yiritigɛw ni fɛnw kɛ tu kɔnɔnaw la ko degun kɔni o bɛ bi kosɛbɛ fala ye Bamakɔ yan k'an k'an kɔlɔsi dɛ k'an bɛ ka fɛn caman dɔn an t'a bɔ yɔrɔ dɔn min ye mangoro minnu bɛ taa don ko k'u y'u don mɔ la yiriden minnu bɛ taa tigɛ namasa minnu bɛ feere an ma an bɛ lemuruba minnu dun ka taa se da dumunifɛn tɔw fɛ lajɛlen ma fala ye ko mun ni mun bɛ kɛ u kan k'u lamɔ k'u lamara k'u lan k'u sigi an kɛrɛfɛ k'an k'an kɔlɔsi dɛ ko sabula kɔnɔbara tɛ ko bi na nɛnɛ mankan min fana n'a bɛ k'a kun bɔ fala ye météo tigilamɔgɔw ko k'a bɛ se ka kuntala janya o la an kun kɛlen ka matarafa minnu sigi sen kan an ka denmisɛnw an ka hakili to ni maakɔrɔw la yaasa basigi ni lafiya o bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔ cogo min na sɔgɔmada in na an ye kuma mun fɔ n'o ye duguba yɛrɛ kɔnɔ jinɔgɔko ye ka taa se maaw ti ɲɔgɔn bonya circulation na fala ye ko nin bɛɛ ye kalanko de ye kalan de ma labɔli kɛ ladamu de ma labɔli kɛ min ye du kɔnɔnaw la bi maaw ti maaw lamɛn denw t'u faw dɔn u t'u kɔrɔw dɔn u t'u bɛnkɛ a kunkan fɛ k'u y'o de sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la san 2025 o kɔnɔna na wolosɛbɛn dilan na yaasa an ka se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na
seko ni dɔnko ale yo o fɛrɛ kɛnɛ belebelebaw sigi sen kan ni ala sɔnna a ma min ye fiwa ye Umu Sangare ale yɛrɛ bɛ kɔdiwarikaw fɛ fala ye n'a nana min ye fiwa ɲinanta ye baaraw kan ka taa kɛ yanfoyila k'a daminɛ kalo tile 12 ka taa sa tile 14 ma an bɛ taa bila an 2 ni dɛbɛ la sabu dogolen na fala ye yaasa bɛɛ lajɛlen ka sabu ɲini an ka sɔrɔ ka segin ka na Bamakɔ Umu kɛlen don k'i bolo fa k'a to min na ɲina o laseliw na kɛ maaw ye don nataw kɔnɔna na an ka se ka ɲɛfɔli kɛ nka min ye fiwa kɔni ye fala y'ale n'i b'a fɛ ka Umu Sangare ka dumuni d'i ma i bɛ taa fiwa kɛnɛ kan ka ji sɔrɔ Umu yɛrɛ de b'a bɛɛ lajɛlen na koyi o humu kelen kɔnɔna na FECAC n'o tako 7 ye nin ye bolodi ɲɔgɔn ma seko ni dɔnko kucalakaw fɛ yen o baaraw bɛ ka kɛ olu ka dulati kɛnɛ na sa n'o ye stade municipal ye sifinw olu jɔyɔrɔ ko fasodenɲumanya waleya la Mali kɔnɔ an faralen ɲɔgɔn kan babu a bɛ tali kow la foire kɛnɛ belebeleba sigilen don sa min ye maaw n'u ka minɛnw ye olu nalen n'o ye seko ni dɔnko fana fɔli su ni tile ale ni concert baw olu bɛ ka sigi jɛrɛ ale kɛnɛ kan ni ala sɔnna a ma baaraw kɔni daminɛna ntɛnɛn tɛmɛnen wa u na to senna sa fo min ye nin kalo in tile 6 o tɛ sini ye de a yɛrɛ y'a dayɛlɛ don de ye o ouverture officielle o de ye sini ye an laban bɛ taa kucala han fala ye ko ye stade malien ale kan ka jouer an fɛ yan ni ala n'a kira sɔnna a ma min ye ndolati ye ani Esperance de Tunisie de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ tako tile 5nan hukumu kɔnɔna na i b'a dɔn k'a fɔ ko t'a la Sadi taara fu ni fu kelen ni kelen kɛ u fɛ yen segi o de bɛna kɛ an fɛ yan nka Sadi kɔni kalifiyelen don Sadi taalen don quart de finale la Esperance fana n'a man jan o parce que Bokuru est ce que kuru kelen de to olu fana bolo sima mɔgɔ ninnu bɛɛ b'olu dasiw parce que ni nin bɔra yen Sadi n'olu de bɛ bɛn o ye tile 6nan ani tile laban ye ayiwa an bɛ dugawu kɛ Stade Malien k'u ye entraînement kɛ bi min ye yan an yɛrɛ kɛrɛfɛ yan u ye entraînement kɛ bi an bɛ taa fan fɛ yanni an ka maa welele ale la don ni kuma la telimanw ye an balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen École supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DUT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DUT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn saraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakɔkaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Stade Malien ale ka ndolati kɛrɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire don wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen don yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma
aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ kɔnti la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta. Awɔ i yɛrɛ ta ni Bawo n'an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn hakili n'aw falen kɛnɛ kan bi su in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Amadi Diko ye CDM maaw ale bɛ baara kɛ o kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya u ka kunnafonidi hukumu kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ dɔgɔkun in kɔnɔna na min ye CDM ye ale ye bataki bɔ bataki min kɔnɔ a y'a laɲini k'a fɔ mairelakaw ko ka u jɔyɔrɔ ko k'a jateminɛ hakili jagabɔ ka se ka kɛ a ko la fɛɛrɛw ka sigi sen kan bataki in bɔlen maa caman ye hakilina fɔ ka ɲɛsin CDM ma o la sa su in na an ye Diko wele yaasa an n'a ka se ka masala kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka se ka ɲɛfɔli kɛ an ye Diko i ni su i nana ka na an ka wele jaabi su in na a diyara n ye kosɛbɛ an b'a fɔ n ko i bisimila a ma Kasim k'i yɛrɛ fo i ka wulikajɔ la Malijɔ ta sira fɛ ka Jani TV ani FM ka lamɛnbaga n'a filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ sadi gɛlɛya min b'an ka jamana kɔnɔna na an bɛ kɛlɛ min kɔnɔ an tɛ se ka san sɔrɔ a la cogoya foyi la ni kunnafoni dilaw ma wuli k'u jɔyɔrɔ fa donc e bɛ k'i ta kɛ vraiment k'i fo i ka fasoden ɲumanya la. o diyara ye kosɛbɛ Diko an bɛ fɛ k'a dɔn CDM yɛrɛ nana hakilina jumɛn kɔnɔna na jɛkulu in sigira kun jumɛn yɛrɛ kama. Kasim k'i fo dan tɛ foli mun na mɔgɔ caman bɛ collectif pour la défense des militaires mɔgɔ caman b'a ye u y'a bilaman de ye sinon i bɛ taa ye k'a fɔ collectif pour la défense des militaires jɛkulu mun don a sigira depuis fanga min bɛ yen nɔ bi depuis u ma na fanga la ni depuis san 2018 collectif bɛ yen nɔ a b'a ka baaraw la. I b'a dɔn mɔgɔ ka baara kɔnɔna na waati dɔw bɛ kɛ i bɛ baara kɛ sanjukɔrɔ wɔsi don a tɛ dɔn bon bi an sera yɔrɔ min na bi collectif kɔni kɛlen don misaliya ye Mali kɔnɔ ka sababuya n'a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri ye n'a ka ligne idéologique ye n'o tɛ dɔwɛrɛ ye an ka wolomasiri tabaw bɛ se ka dɛmɛ cogoya mun na dɛmɛ nasugu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ta ka di an ka wolomasiri tabaw ma Ala y'a to a ka masaya la ayiwa k'an ka jamana kalifa wolomasiri taba dɔ la n'o le général d'armée Assimi Goïta n'a a compagnon donc anw bolo o ye tare de parce que o de tun ye anw yɛrɛ ka laɲini parce que waati dɔ tun kɛra i b'a ye k'a fɔ an ka wolomasiri tabɔ u kun lagosilen don ka sababuya ni jamana maracogo u affaiblila ka se yɔrɔ dɔ la kuma da kun t'u bolo foyi kun t'u bolo parce que u b'a fɔ ko l'armée c'est la grande muette donc si l'armée c'est la grande muette il faut que maa dɔw ka sɔrɔ maa minnu fana bɛ wuli ka don an ka wolomasiri tabɔ ni janfaw caman cɛ n'an b'o wele k'an y'u ka jirɛ parabale kasi ni an ka wolomasiri tabɔ la est-ce que u bɛ maa 200,000 bɔ wa donc maa 200,000 ko ka maliyɛn maa 23,000,000 ko k'o lakana i b'a dɔn o baara ma nɔgɔn donc o de la an bɛ wuli an b'u dɛmɛ kunnafoni tasiraw renseignements k'u dɛmɛ ka kunnafoni ɲɛnamaw d'u ma pour que u ka se k'u ka baara kɛ kasi o bɔlen kɔfɛ fana i b'a ye k'a fɔ anw bɛ nin baara mun na sariya sunba yɛrɛ de y'a wajibi maliden bɛɛ lajɛlen kan o de la an ka hakilinaw kɔnɔ an b'a yira k'a fɔ ko an ye sɔrɔsi maa 23,000,000 de ka yira k'a fɔ ko sɔrɔsi minnu bɛ kɛlɛkɛdaga la k'olu dɔrɔn tɛ sɔrɔsi ye k'anw bɛɛ lajɛlen parce que an ka sariya sunba i bɛ taa ye k'a fɔ a sariyaden dɔw bɛ yen nɔ article 24 a b'a yira k'a fɔ ko ni jamana bɛ lafiya kɔnɔ walima a bɛ gɛlɛya kɔnɔ maliden bɛɛ lajɛlen kan k'a bila i kunna i k'i ye wolomasiri taba dɔ ye donc u b'a fɔ la défense de la patrie est un devoir pour tous les citoyens donc o y'an ka sariya sunba yɛrɛ de ye mun bɛ bɛɛ lajɛlen sanfɛ mun b'a yira k'a fɔ ko maliden bɛɛ kan ka kɛ o hakilina ni o miirina de kɔnɔna na donc o de y'an ka jɛkulu ka kɛlɛ tagabolo ye foyi kana se k'an ka wolomasiri tabaw sɔrɔ parce que n'u bɛ kɛlɛ la a bɛ bɛn u k'a dɔn k'a fɔ k'u taara ka maliden minnu to u kɔ ko n'u y'u kɔfilɛ su u b'u jɔlen u kɔ tile u b'u jɔlen u kɔ donc parce que an y'a ye k'a fɔ waati tɛmɛnenw na dɔw ye nkalonjugu ta k'u da an ka wolomasiri tabaw la an ka officier ba dɔw bɛ yen nɔ ka nkalonjugu ta ka dɔw la a kun tɛ dɔwɛrɛ ka se k'an ka wolomasiri tabaw k'u démoraliser mission mun dilen don n'o ye malidenw lakana n'o y'an ka dugukolo lakanali ye u kana se k'o baara kɛ o de la u b'a
te cogoya na sugu bɛɛ la ka na ni désinformation ye ka ko bɛɛ lajɛlen nkalon jugu ta k'u da an ka wolomasiri tabɔ la donc an wulilen don k'an jɔ o de kama ka yirula k'a fɔ k'an bɛɛ ye wolomasiri taba dɔ ye donc o ye CDM ka hakilina ye o y'a ka kunkilenna ye o y'a ka kɛlɛ tagabolo ye. Ayiwa Amadu Diko an b'a dɔn k'a fɔ ni o kuntilenna b'aw la fo aw ka kɛ maaw fana ye minnu b'u hakili to nagakɔrɔ maraw la n'o ye mɛriw ye ale ni an ka mara taabolo sira na sira fɛ hakilina jumɛn yɛrɛ b'aw yɛrɛ la ka ɲɛsin mara ma mara minnu bɛ tali kɛ an ka mairie n'an ka communes kɔnɔnaw la. O bɛ n bila ka na an ka déclaration de presse kɔnɔna na an ye mun kɛ le 3 an ye déclaration mun kɛ n y'a ye k'a fɔ journal caman y'a ta voilà février kalo tile 3 san 2026 donc an ye déclaration kɛ k'a yira k'a fɔ dans un premier temps k'an b'an ka jamana marabaaw an b'u fo k'u waleɲuman dɔn u ye baara mun daminɛ n'o ye refondation baara ye Kasim an tɛ sɛgɛn nin kuma la refondation tɛ dɔwɛrɛ ka jamana sen kuraya donc o baaraw de bɛ sen na parce que i b'a ye k'a fɔ an t'a fɔ ko fɛn ma kɛ kunun mais so jɔra mais fondation kun man ɲi donc o de la an bɛ an ka jamana marabaaw fo o hukumu kɔnɔna na donc surtout u ye kɛlɛ dɔ daminɛ n'o ye yuruguyurugu ni ŋanamu ye c'est à dire Mali finance publique a bɛ se ka assaini cogoya min na an ka général d'armée Assimi Goïta a yɛrɛ ka kuma la ko n'i y'a ta coy k'i b'a bila coy donc général d'armée Assimi Goïta y'o baara mun daminɛ donc an b'a fo la a ko o wulikajɔ la n'a ka gouvernement bɛɛ lajɛlen donc o fana bɔlen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ an ka maraw an ka kinw kɔnɔna na an ka communes kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ élection famana ka kɛ municipalité ni hakili b'a la san 2016 élection municipale kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ko mairie sigi ma kɛ bilen donc et pourtant jamana marabaaw y'a ye k'a fɔ mairie sigi ma kɛ o de la délégation spéciale sigira mairie dɔw la bon a tɔba de fana bɛ yen nɔ a ma sigi minnu na donc anw ka jateminɛw la an ko bon n ko o ni sahaba tɛ bɛn étant donné que o mara minnu bɛ yen nɔ an ka commune kɔnɔna na i bɛ taa ye k'a fɔ a caman bɔra parti politique hukumu kɔnɔna na donc n'a fɔra bi ko parti politique tɛ yen donc mara délégation spéciale ma sigi yɔrɔ min na a bɛ bɛn bi halisa jamana marabaaw k'a lajɛ délégation spéciale ma sigi yɔrɔ min na u k'olu maa ninnu u k'u remplacer maa minnu bɛ yen nɔ k'u ka wulikajɔ fanga ka bon k'u b'u yɛrɛ jamana bɛ dynamique min kɔnɔ bi n'an b'o wele ko la refondation pour une révolution progressiste populaire ka wele bila malidenw bɛɛ la ɲɛma parce que ni jamana marabaaw ye hakilina ta ka vision ta ka jamana jɔli sen dɔ ta a bɛ bɛn maa minnu bɛ depuis duguma développement à la base olu fana k'o vision u k'a épouser u k'a faamuya wa u ka da la u k'a a baara kɛ komi n'a fɔ a kan ka kɛ cogoya min na donc o de la an y'a ɲini jamana marabaaw fɛ conseil municipaux minnu bɛ yen nɔ communaux minnu bɛ yen ani conseil régionaux minnu bɛ yen nɔ i bɛ taa ye k'a fɔ o conseil régionaux ninnu depuis san 2020 olu bɛ u nɔ la halisa u nɔna ma bila donc o de la an y'a ye k'a jateminɛ k'a fɔ n ko vraiment n ko jamana marabaaw k'a lajɛ u ka wele bila malidenw ma maliden minnu ni compétence yɛrɛ b'u la wa n'u ka wulikajɔ fanga ka bon an bɛ dynamique min kɔnɔ bi n'u sɔnnen don ko bi Mali tɛ kɛ foyi ye malidenw ka hamina n'u ka miirina kɔ an ka se k'an appuyer an yɛrɛ ka force kan pour que an ka se k'an ka jamana bɔ gɛlɛya kɔnɔ o y'a filanan a sabanan fana Kasim i bɛ taa ye k'a fɔ depuis san 2016 ni marabolo ninnu na conseil municipaux communaux ni régionaux u y'u ka mara kɛ mais a mara u m'a fɔ u ye mara kɛ cogoya jumɛn na n'an b'o wele an ye wele bila jamana marabaaw ma audit ka se ka kɛ ninnu ka maraw hukumu kɔnɔna na donc o point 3 de bɛ yen nɔ an ka déclaration de presse in na an ye jugé nécessaire k'a lada jamana marabaaw tulo kan ani ka jamana kɔnɔdenw lakunnafoniya k'a yira k'a fɔ ayiwa nin ko minnu bɛ sen na bi waati dɔ sera il faut que a ko ka se ka yɛlɛma maaw ka ɲini maa ka bila ninnu ko ninnu na minnu bɛ se ka jamana kɔnɔdenw ka baara kɛ k'u ka haminakow u ye mun ye depuis leur localité u ka se k'a baaraw kɛ voilà Kasim o de tun y'an ka déclaration de presse. Ayiwa ni maa min ye hakili jagabɔ kɛ i yɛrɛ da sera a kuma ma nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye u ka mɔnɔbɔ sɔrɔ munna nin waati in de la fana aw fana bɛ wuli k'a yira k'a fɔ ko a sera a dan na k'a sɔrɔ wagati caman kɛra dɔ farala u kundama kan k'u t'u sigiyɔrɔw la munna sisan nin wagati in de la aw bɛ wuli k'a fɔ ko ka dɔ fara a kan. Voilà Kasim komi y'a ɲɛfɔ i ye n ka kuma kɔnɔna na cogoya min na jamana marabaaw ye dynamique dɔ de daminɛ
an bɛ dynamique dɔ de kɔnɔ sous le leadership du général d'armée Assimi Goïta n'o ye refondation baaraw ye. I b'a dɔn hakilina mana kɛ cogo o cogo pour que hakilina a ka se ka san sɔrɔ il faut que maaw ka sɔn fɔlɔ minnu sɔnna minnu b'a baara la su fara tile kan donc o de la an y'a ye ka jateminɛ k'a fɔ o maaw ka wele u ka bila ninnu nɔna na pour que jamana marabaaw ye vision minnu b'u la n'o ye ka Mali baara maliden bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i yɛrɛ ye Mali baara kɔnɔ olu ka wele ka bila o la o y'a fɔlɔ a filanan n y'a ɲɛf'i ye cogoya min na ninnu ye mara kɛ mais an m'u ka rapport ye u ka rapport de gestion de leur commune ou de leur cercle donc waati dɔ sera jamana marabaaw b'a fɔ ko forobafɛn a bɛ bɛn n'i taara ka bila forobafɛn kunna i k'a fɔ jamanadenw ye i ka mara kɔnɔna i ye mun ni mun kɛ a ɲana wa a ma ɲa o donc jamanakɔnɔdenw de kan k'o juger donc o de la an bɛ wele bila an ka kiiribulonw ma u ka audit daminɛ nin mara ninnu ka mara waati kɔnɔna na k'a daminɛ 2016 2009 ka na fo an bɛ don min na i ko bi. donc e yɛrɛ bolo min ye cili in ye yaasa ka se ka dɔ bɔ u ka baara la parti politique cili kɔfɛ e bolo ni parti politique mɔgɔw bɛ jɛkulu ninnu kɔnɔna na mairie ninnu baaraw la u bɛ se ka senfereke don min ye jamana senkura jɔli la wa. voilà parce que ni parti politique mɔgɔ kɔrɔ minnu ni minnu b'u yɛrɛ ye jamana bɛ dynamique mun kɔnɔ bi salam lafiya ni mun t'i yɛrɛ y'a kɔnɔ fana ko e bɛ action wɛrɛw de la mun ni jamana marabaaw ka kunkilenna n'u ka hakilinata tɛ kelen ye ani an bɛ refondation baara mun na ayiwa ne bolo a bɛ bɛn i k'i nɔna bila maa minnu bɛ yen nɔ k'u sɔnna jamana bɛ hakilina kura mun kɔnɔ refondation baara mun kɔnɔ ani an bɛ wuli ka jɔ mun kɔnɔ c'est à dire olu ka wele ka bila o baaraw la o y'a fɔlɔ a filanan fana ni u bɛna nɔna bila ka feuille de route claire d'u ma pour que u ka se ka jamana kɔnɔdenw ka aspiration ye mun ye u ka commune kɔnɔna na n'u ka cercle kɔnɔna na o maa ninnu ka se ka feuille de route ka se ka d'u ma u ka se ka baaraw kɛ k'a lase f'a dan na en même temps fana u ka évaluer sur la base de o feuille de route hokumu kɔnɔna na. bon e ko ko fasoden ɲuman ka se ka bila mɔgɔ ninnu nɔ na yanni bɛ se ka faso baara kɛ ka ɲɛ faso kanu bɛ minnu na aw b'o kimɛ ni jumɛn ye aw b'o suma ni mun ye k'a fɔ ko karisa ye fasoden ɲuman ye karisa bɛ se ka faso baara kɛ faso kanu b'a la o kimɛlanminan jumɛn b'aw bolo. Kasim n ye kuma min fɔ i b'a dɔn ko mana kɛ cogo o cogo bɛɛ tɛ jɛ ka sɔn ɲɔgɔn fɛ a fɔra de minnu sɔnna minnu b'u yɛrɛ dynamique kɔnɔna na. n'an m'aw kɔlɔsi est ce que a tɛna kɛ fana mɔgɔ fana ka ta ka bila a la ten dɔrɔn. non ten tɛ bilen parce que fɔlɔ la a tun bɛ kɛ ten de an ko ko bi de jamana marabaaw ka feuille de route d'u ma a kana kɛ nomination dɔrɔn ye ten mais feuille de route mun bɛna d'u ma gouvernement bɛna feuille de route minnu d'u ma par rapport aux aspirations des citoyens depuis leur base donc o feuille de route ninnu la u bɛ évaluer a bɛ se ka kɛ kunun minnu tun b'a la n'u ka ɲi audit kɔfɛ ayiwa u bɛ se ka na u nɔ na jamana marabaaw bɛ se k'a jateminɛ u bɛ se k'olu lana u nɔ na ni minnu ma ɲi ni minnu fana ka gestion ma ɲi nɔ o bɛ wele ka jɔ bɔgɔ jeninen kan o bɛna compte rendu kɛ peuple ye jamana kɔnɔdenw ye donc o de ye hakilina o de ye misaliya. mais yɔrɔ la e yɛrɛ bolo bi moyen bɛ État bolo ka se ka sɛgɛsɛgɛli sigi sen kan an ka segin fo san 2009 san 2016 la est ce que o se bɛ État ye sariya sira fɛ est ce que État bɛ se ka jamana bɛ se k'o kɛ wa. jamana bɛ se k'o kɛ kasi n bɛ mun f'i ye jamana mara ye fɛn dɔ ye c'est à dire i k'i jilaja ni danaya taara ka kalifa i la a bɛ kalifa i la wagati min na i jilaja i kana ko kɛ ko mun bɛ se k'i nɔ minɛ o de la an ka jamana marabaaw sous le leadership du général d'armée Assimi Goïta sariyaden dɔ tun bɛ yen nɔ politicien kɔrɔw tile la i b'a ye k'a fɔ ko n'i ye tiɲɛni kɛ n'i ye sonyɛni yuruguyurugu i mana o kɛ ni enquêtew dayɛlɛla ka san 10 kɛ k'a sɔrɔ a ko ma se ka fɛsɛfɛsɛ i b'a ye k'a fɔ o enquête o bɛ annuler i tɛ poursuivi bilen o de la i b'a ye k'a fɔ jamana ka cakɛda dɔw bɛ o décret min tun bɛ yen nɔ général d'armée Assimi Goïta y'a abrogé k'a yira k'a fɔ i mana bila mara kunna hali san 1000 i ka da la k'a fɔ ko don dɔ i bɛ se ka wuli ka ɲininka i ye baara mun kɛ jamana kɔnɔdenw tɔgɔ la o de la an bɛ jamana marabaaw an b'u encourager nin dynamique la o de la an ka kuma daminɛ la n y'a yira k'a fɔ n ko wulikajɔ mun kɛli daminɛnen filɛ nin général d'armée Assimi Goïta fɛ n'o ye sonyɛni ni yuruguyurugu ye ka jamana kɔnɔdenw ka nafolo ta ka tulonkɛ k'a la n ko an bɛ jamana marabaaw fo o hakilina la u k'a pousser f'a dan na parce que Kasim fɔlɔ la de i tun b'a ye
les différents rapports des différentes structures de contrôle de l'État a tun bɛ ta di jamana maraba kɔrɔ minnu tun bɛ yen u bɛ taa bila tiroir kɔnɔ fo poussière bɛ wuli a la mais o tɛ Assimi tile ye dɛ o tɛ général d'armée Assimi tile parce que rapport bɛ na dɔn directement les différentes structures de contrôle de l'État VBG la justice va s'auto-saisir de ce dossier et ouvrir des enquêtes donc o de y'a différencier donc aujourd'hui ka jamana maraba min bɛ yen nɔ bi k'a fɔ nin wulikajɔ la halisa k'a ka taa n'a ye wa malidenw bɛɛ b'a kɔ nin waleya ninnu na nin baara ninnu na. Ayiwa mais mun bɛna yir'e la k'a fɔ ko ni nin kiiri dayɛlɛ la ko ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ marabolo ɲɛmaakɔrɔw kan a tɛna kɛ ɲɛnawolomali ye ka dɔ fisa dɔ ye ka taa baga dɔ ma. Non Kasim o tuma an dalen tɛ an ka jamana kiiri la. Ayi non parce que ni fɛn fɛn kɛra i b'a ye mɔgɔw bɛ kɛ hakilila wɔsi ye wasa karisa tora karisa taara e yɛrɛ bɔra ka kuma min fɔ sisan aw ko k'a tile parce que yɔrɔ dɔw la délégation spéciale bɛ yen yɔrɔ dɔw la chargé de gérer des affaires courantes bɛ yen yɔrɔ dɔw la maire kɔrɔw bɛ yen donc aw ko k'a tile bon bi ni mɔgɔ min ko sisan ko ka olu bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ k'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan est ce que o fana na a tɛna fɔ ko ɲɛnawoloma kura kɛra wa. non ɲɛnawoloma an dalen don an ka kiiri la o. ɲɛnawoloma ko to o ye Kasim mɔgɔw ma i ta ka bila jamana ka cakɛda dɔ kunna n y'o de fɔ n ka kuma kɔnɔna na tu as le devoir de rendre compte i y'a kɛ cogo di a donna mun ni mun da fɛ est ce que i bilala baara min na i sera k'a minɛ i sera ka danaya minɛn fa jamana kɔnɔdenw ye donc pour ce sujet là le général d'armée Assimi Goïta est intraitable là-dessus a b'a fɔ a ka kuma lasew la kuma bɛɛ ko i kana ta dɛ n'i y'a ta i b'a bila donc o hukumu kɔnɔna na o hakilina min bɛ yen nɔ an b'a fɔ o baara la wa k'a accompagner o baara la parce que an bolo o de ye refondation kuma mun kun fɔra o de y'a waleyali sira ye donc k'a fɔ ko karisa bɛna fɔ ko ko ɲɛnawoloma bɛna kɛ non la justice elle est équitable au Mali donc mɔgɔw ma n'i y'a dɔn ko tu ne te reproches rien je pense que caman taara kiiribon na kiiriw caman kɛra a yera ko minnu nɔ ma y'a la olu taar'u ka so u b'u ka vie paisiblement leur vie u bɛ ka continuer n'u ka activité ni i nɔ fana yera la ayiwa sariya fana b'a ka baara kɛ dɛ. Ayiwa aw ka kuma fɔlen kɔfɛ maa caman ye kuma na hakili a y'a caman ye bɔlɔlɔ siraw fɛ dɔw yɛrɛ fana ko mun na k'aw t'a fɔ fana ko CNT fana na sɔrɔdasi minnu bɛ olu ka bɔ k'o ka tile politiki mɔgɔkɔrɔ minnu bɛ yen k'olu fana na bɔ ko mun na b'aw ɲɛsin fɛnw ma minnu sigira sen kan ka kɔn transition yɛrɛ ɲɛ. Bon CNT ko min filɛ nin ye je pense que CNT mɔgɔw b'u ka wulikajɔ la u b'u ka baara la n'o y'a sɔrɔ ko danaya k'a kalifali la k'i tɛ k'a kɛ parce que i b'a dɔn Kasim kuma caman bɛ fɔ bɔlɔn kɔnɔnaw na n'i ko n'i y'u caman wele k'u ka na n'a dalilu ye i b'a ye k'a fɔ u tɛ se ka na ni dalilu jɔnjɔn foyi ye parce que jamana in kɔnɔna na yan nɔ souvent ka nkalon yɛlɛma ka kɛ tiɲɛ o de ka nɔgɔ mɔgɔw bolo bi Kasim an bɛ mun kɔnɔ bi Kasim an bɛ mun kɔnɔ bi faut que mɔgɔw k'a faamuya de fanga ye Ala ta de wa bi Ala y'a décidé général d'armée Assimi Goïta n'a compagnon Mali destin bɛ olu de bolo donc anw b'a lajɛ an ka divergence minnu bɛ yen k'olu bila kɛlɛ fɛ an k'an ka jamana bɔ janfa kɔnɔ an ka jamana bɔ kɛlɛ kɔnɔ an k'an ka jamana bɔ juguya kɔnɔ donc o de ka ɲi anw bɛɛ lajɛlen ma parce que maa si kelen pe foyi tɛ Mali kɔnɔ k'i kelen bɛ se k'i yɛrɛ sauver parce que Kasi yɔrɔ défi caman bɛ anw bolo quoi a défi fɔlɔfɔlɔ ye mun ye an ka jamana bɛ se ka lakana cogo di o y'a fɔlɔ ye sɔrɔ ni yiriwa bɛ se ka na anw ka jamana kɔnɔ cogo di Kasi i b'a dɔn sujet caman bɛ yen dɛ fɛn caman bɛ yen nɔ politicien kɔrɔw caman bɛ yen nɔ yanni ka t'u sigi ka filɛli lajɛ ka lajɛli kɛ fenêtre fɛ je pense que u jɔyɔrɔ bɛ yen u fana bɛ se ka contribuer jamanajɔ la jamanajɔ tɛ ko wa ko f'i ka wele ko i ka wele à table e k'i ta kɛ ban ne y'i ta kɛ jamana kɔnɔdenw de bɛ na don n'a nata la u ni mun ka kan jamana kɔnɔdenw de b'a d'i ma. mais Diko est ce que e yɛrɛ bolo bi parti politique cili o ma parti politique funu ka u yɛrɛ minɛ nin ko ninnu bɛɛ la wa. non i b'a dɔn Kasim jamana mara la maa man ka wele jamana mara la quoi. N'i b'i ka jamana fɛ i man ka wele quoi. non mais u kan k'o de faamuya o de ye ko taabolo ye jamana mara kɔnɔna kɔni i man ka wele o e se ye mun ye de e k'o kɛ ban ye n'a sɔrɔ i bɛ k'a kɛ o jamana kɔnɔden kelen de kama don n'a nata la jamana kɔnɔdenw na tiɲɛ di i ma wa jamana kɔnɔdenw n'i ka bonyamasegin kɛ parce que malidenw ye hɔrɔn de ye parce que généralement mɔgɔw bɛ maliyɛnw lagosi k'a yira k'a fɔ ko maliyɛn tɛ maa fɛ ou maliyɛn bɛ ta a bɛ ta a bɛ ta o ye kuma juguba de ye
parce que maliden muɲunen don wa maliden sabalilen don wa maliden bɛ maliden b'a dɔn mun b'a ka hɛrɛ fɛ mun t'a ka hɛrɛ fɛ o de la bi maliden bɛɛ jɛla k'an ka général d'armée Asimi Goïta an ka wolomasiri tabaw k'u dɛmɛ ka yira k'a fɔ k'an ka priorité fɔlɔ ye mun ye an ka jamana bɛ se ka lakana cogoya min na parce que an ka général d'armée Asimi Goïta a bɛ nin fɔ a ka masalaw kɔnɔna na k'an bɛ fɛn nasugu 3 de kɔnɔ Kasim agresseurs de b'anw na maaw de bɛ ka na bi an ka jamana kan u bɛ maa dɔw sponsoriser u bɛ maa dɔw labɛn ka n'u bi an kan pourquoi le Mali pourquoi pas d'autres pays faut que maaw k'o de faamuya o kuma jaabi tɛ dɔwɛrɛ ye nous avons fait un choix de nous assumer face à l'histoire kuma bɛɛ y'o de ye an ko de bilen an ka jamana tɛ tɔnɔma da bilen maa fɛ bilen an ko de ko désormais an bɛna les refontes de kɛ an ka jamana ka sɔrɔ bɛ se ka bonya an bɛ se ka partenariat équilibré sɔrɔ cogoya min na an ka jamana an bɛ se ka an ka mara k'a boli an ka jamanaw kan cogoya min na sans que maa ka y'i to i ka salon fétere kɔnɔ k'a fɔ karisa ye taa nin sira fɛ a ye taa nin sira fɛ. degun kɔ dɛ parce que o degun fana bɛ na ye mara kɛcogo ni mara baara kɛcogo la kɔlɔlɔ minnu bɛna wuli jamanaden dɔw fana wuli tuguni k'a fɔ ko kurantigɛ bɛ yen jitigɛ bɛ yen an tɛ ka taji sɔrɔ est ce que mɔgɔw labɛnnen don o yɛlɛma in ani o yɛrɛ di ma faso ka se ka taa ɲɛ. mais maaw kan ka dɔn k'a fɔ yɛlɛma o yɛlɛma n'a bɛna diɲɛ kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ a n'a degun don u b'a fɔ ko on ne peut pas faire des omelettes sans casser des œufs donc yɛlɛma o yɛlɛma i bɛ sɛfan jira ne fɛ voilà ni f'i k'a ci donc yɛlɛma o yɛlɛma n'a bɛna diɲɛ kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ a n'a gɛlɛya don a n'a kɔlɔlɔ don parce que i b'a dɔn fɔlɔ la u y'a yira malo na k'a ka nɔgɔn quoi. jɔn y'a yira o la. an ka minnu y'an ka jamanaw mara ka tɛmɛ kunun général d'armée Asimi Goïta tile kelen ma deli k'a fɔ k'a ka nɔgɔn a ko de k'a ka gɛlɛn wa an bɛ se ka bɔ a kɔnɔ wa an ka jamana a fɛɛrɛ ni a solution ka anw bɔ a kɔnɔ wallahi a tɛ maa si bolo a bɛ malidenw de bolo f'an ka sɔn anw yɛrɛ ye an ka da anw yɛrɛ la parce que Kasim i bɔrɔ ala ye fɛn na sugu bɛɛ lajɛlen di malidenw ma i bɔrɔ Kasim ala ye dugukolo fɛnɛnen de di anw ma sɛnɛkɛyɔrɔw miliyɔn o de dilen don anw ma mais an bɛ se k'a baara k'an ka jamana bɔ kɔngɔ kɔnɔ Kasim kuranko mun filɛ nin ye il a fallu que général d'armée Asimi Goïta transition fanga ka na pour que malidenw k'a dɔn k'a fɔ ko ja ko yelenko ko o lasabatilen yɛrɛ tun tɛ anw fɛ transition nalen de malidenw y'a dɔn a fɔ mun na anw ka source d'énergie taara ka lié taji la bɛɛ b'a dɔn jamana foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ mun bɛ se k'o laban ka sɔrɔ Kasim tile bɛ anw fɛ yan n'anw kun sɔnna depuis joona ka tile k'a don ba la an tun bɛ courant di wɔɔrɔw ma hali kungo kɔnɔ o de la général d'armée Asimi Goïta nalen nin ko in bɛɛ lajɛlen kɔfɛ couranttigɛ ba in ni fɛn in kɔfɛ projet structurant bɛ ka bila en place n'o ye énergie solaire ye n'o ye énergie hydroélectrique ye olu baaraw bɛ se ka don a kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ don n'a nata la maa kana courant ko ta bilen k'i b'a kɛ bere ko k'o sigi anw kunna k'an ka don i ɲɛnajɛ fɛ parce que an dafɛ jamana dɔw tun bɛ yen nɔ u ye u ka courant ko ta k'o don k'o kɛ bere k'u b'o sigi an kunna k'an ka don ɲɛnajɛ fɛ an ko de kan tɛ sɔn o ma bilen o de la le général de division Abdoulaye Maïga l'a dit ko tout ça pour que an ka segin ni jamana nin na bilen parce que o y'anw ma kumasulu de donc u b'o o baaraw de la pour que san 40 san 60 bilen courant ko maliyɛnw kana fɔ bilen ko wayi k'a bɛ tan bilen o baaraw de bɛ sen na donc n'o baara min bɛ sen na i bɛ dɔw mankan mɛn ayiwa a ye temps ta dɛ parce que fɔlɔ kun bɛ na de mɔgɔw kun bɛ na de k'a ka nɔgɔn n'i y'u kuma tɛ i b'a fɔ ko Père Noël i b'a fɔ ko bâton magique de b'u bolo a caman bɛ yen bɔlɔlɔsiraw kan a ye temps ta dɛ non. mais bi a ye min fɔ par exemple maires ni fɛn ninnu wulili ko taa na sira fɛ commune 800 ni kɔ de bɛ Mali kɔnɔ bi bi na n'i ma fili 15 515 o bɛɛ bɛ se ka sɔrɔ ka mɔgɔ sɔrɔ ka bila o bɛɛ kunna délégation spéciale la mɔgɔ 7 wa. mɔgɔ bɛ sɔrɔ Kasim n k'an ye maa miliyɔn personne n'est indispensable Kasim mun bɛ s'a baara fana na parce que an ye min ye i b'a ye k'a fɔ hali Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na délégation spéciale bɛ yen commune 4 yɛrɛ ta o cira nin kalo in tile 4 an ye sɛbɛn min sɔrɔ de b'a kan yen fana u ye mɔgɔ de bila secrétaire général de ta ka bila Bamakɔ mairie gouverneur de y'o kɛ délégation spéciale bɔra yen mais est ce que mɔgɔ ko tɛ. non Kasim mɔgɔ ko tɛ maa min bɛ se a baara la mɔgɔ ko tɛ n ko maliyɛn ye maa miliyɔn 23 de an tɛ se ka dɛsɛ maa ko la o il n'y a pas un problème de ressources humaines o tɛ se ka kɛ o donc maa bɛ yen nɔ donc a bɛna mais olu fana tɛ se ka tɛmɛ san 1 kan o n ko kalo 6 siɲɛ 2 de don. donc o kalo 6 hali n'a kɛra kalo 6
n'i ye maa ɲɛnama ta k'a bila i ka ko kunna a bɛ se ka nɔ bɔ ko la dɛ ko fana ye fɛɛrɛ de ko fana y'a dɔn nin an ko de ko maa minnu b'a ko dɔn maa minnu bɛ se ka kow ɲɛnabɔ wa maa minnu sɔnnen don bi hakilina kura min bɛ jamana marabaaw bolo n'o y'an ka refondation baaraw ye o maaw ka ɲini a camanba de bɛ kasi e yɛrɛ y'a dɔn ye o. An bɛ fɛ sigi ka fɔ ka kɛ Diko parce que ni nin sugu bɛ kɛ a fana tɛ se ka kɛ parce que jamanaden bɛ kungo don est ce que marabolo 815 k'o bɛɛ falen tɛ k'a fɔ dɔrɔn ko mɔgɔ dɔ k'i sigi k'o ɲɛnabɔ k'a sɔrɔ ni mɔgɔw ma kuma o bɛ bɛn wa. mais kasi minnu kɛra olu kɛra cogo di minnu falenna olu kɛra cogo di donc jamana marabaaw a ɲɛ b'u kɔnɔ wa u ɲɛ bɛ fɛn bɛɛ la u ɲɛ bɛ bɛɛ ka wulikajɔ la u b'a dɔn mun ta ye jamana ko mun ta tɛ jamana ko ye an ma dɔ wɛrɛ ɲini ko ye ninnu conseil régionaux ni conseil communaux minnu bɛ yen nɔ minnu tɛ ka se k'u ka baara kɛ a bɛɛ lajɛlen a tɔ min bɛ yen nɔ u k'a bɛɛ remplacer e ko o tɛ ka baara kɛ de. dɔw bɛ yen nɔ n'i y'a sɔrɔ baara bɛ ka kɛ mɔgɔ caman bɛ ka plaigneli caman bɛ ka kɛ à certain niveau éducation na i bɛ taa ye k'a fɔ an bɛ décentralisation hukumu min kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ jamana voilà donc jamana ye mais est ce que sɔrɔ bɛ ka kɛ nin waati jamana ye pouvoir Amadi est ce que sɔrɔ bɛ ka kɛ nin waati na ka bɔ n bɛna le sɔrɔ bɛ ka kɛ a bɛ dépend la qualité des ressources humaines parce que état ye pouvoir caman confier ninnu na depuis togodaw la a fɔr'u ye k'u bɛ se ka initiative ta qui rentre dans le cadre du développement de leur localité. Ou bien une initiative ta. Ne bolo pouvoir bas de. Donc ça va demander maintenant ali état ya yira ka fɔ ali taxe ni fɛn dɔw bɛ yen olu bɛ se ka bila en marche pour que commune bɛ se ka baara maa minnu ka sarako gulonnen don commune ni fɛnw na olu baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ. Donc c'est pas n'importe qui peut le faire. Donc c'est pour cela nous avons demandé à ceux qui danaya ko fana b'a la dɛ maa tɛ se ka wari ta ka di maa ma Diko ni dalen t'a la dɛ. non ni dalen tɛ maa min na i ka wari di ma. ayi n'o yɛrɛ de fɔ wari ko in t'a la. kasi mɔgɔ tɛ se ka kulonkɛ forobafɛn na parce que n'i taara ka bila a kunna i tɛ ta ka bila a kunna ten o feuille de route de bɛ di i ma i kan ka baara mun ni mun kɛ i kan ka kɛ wagati jumɛn na et puis tu rends compte an y'o dɔrɔn de ɲini ani mara minnu kɛla ka tɛmɛ nin kin ninnu na a audit bɛ se ka kɛ cogoya min na kow bɛ se ka jɛya cogoya min na parce que yɔrɔ caman na i b'a ye k'a fɔ mara cogoya man ɲa dɛ rapport kan ka présenter chaque année olu tɛ présenter dɔw ka mandat kɛ n'a fɔra ko depuis 2016 kana se bi ma 2009 kana se fo bi ma u ma ɲininka ayiwa a y'aw ka mara kɛ cogo di aw ye mun ni mun réaliser aw ma se ka mun réaliser je pense que o kan ka kɛ fɛn mun kan ka don ba la quoi. mais bi sɛbɛn in bɔlen ni sisan cɛ maa kumana aw fɛ wa est ce que ɲɛmaaw ye weleli kɛ ka kɔmasegi k'aw kɛ ou k'a fɔ aw ɲɛna aw hakilina min bɔlen filɛ nin ka ɲininkali kɛ ka tɛmɛ an ɲɛ bɛ mun na bɔlɔlɔ kan bi n'u bɛ ka kɛ aw jalakili kumaw ye. bon Kasim an ye an ma ɲɛmaaw ka wele sɔrɔ mais an b'a dɔn u ɲɛ b'a la anw ka rôle tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka ɲɛmaaw an bɛ hakilina dɔw da yir'u la parce que anw ni jamana kɔnɔdenw kolobosolen don ɲɔgɔn na anw yɛrɛ ye jamana kɔnɔdenw ye donc jamana kɔnɔdenw ka haminaw ye mun ye an b'o ta an b'o yira jamana marabaaw la olu de b'a dɔn u kan ka ko kɛ cogoya min na a ko kan ka ɲɛnabɔ cogoya min na o y'an ka devoir citoyen de donc an y'o de exprimer bon n hakili b'a la fana jamana marabaa minnu don jamana kɔnɔdenw ka hami b'u la fɛn o fɛn de bɛ yen nɔ k'u bɛ jamana kɔnɔdenw lafiya wa jamana marabaaw bɛ don o sira fɛ o de la an ka jamana marabaaw b'a fɔ k'olu bɛ kɛlɛ mun na bi olu bɛ wulikajɔ mun na bi olu bɛ jamana kɔnɔdenw ka baara dilan ni nansarakan la b'a fɔ ko le peuple est le boussole sur le baromètre des actions publiques au Mali parce que fɔlɔ la an tun b'a ye jamana tun bɛ mara jamana kɔnɔdenw kɔ o banna ko bɛ yen nɔ misaliya la ANR tɛmɛna ACIS tɛmɛna chaque fois jamana kɔnɔdenw bɛ wele u bɛ ɲininka u hakilinaw bɛ ɲininka bon ne bolo ni kuma minnu yɛrɛ filɛ nin ye les assises nationales la refondation a kumaw bɛɛ lajɛlen fɔlen don a kɔnɔ. mais aw bɛna na nin lawaleya cogo di ou bien aw ta tun ye ŋaniya yira ye k'a ɲɛfɔ ɲɛmaaw ye komi mɔgɔw bɛ baara kɛ cogo min na tɔnw kɔnɔna na hakilila yira de don mais a lawaleyali aw tɛna wuli ka jɔ kɛ o la wa. a lawaleyali an ye ci lase voilà bɔlɔlɔsiraw b'a la journal caman y'a ta minnu kumana kan minnu y'a commenter donc maintenant an b'a dɔn jamana kanu min b'an ka jamana marabaaw la an b'a dɔn fana u bɛ nin ko in lajɛ ji ɲɛma jɔlen la k'a lajɛ a ko bɛ se ka ɲɛ cogo di pour que jamana kɔnɔdenw bɛ se ka lafiya. Amadi ni e yɛrɛ ɲininkara bi
délégation spéciale o maire o chargé d'affaires courantes o a kɛlen don ka degun jumɛn yɛrɛ se gɛlɛya jumɛn b'a la bi n'o b'a to aw bɛ ka ɲininkali kɛ k'a fɔ ko k'a falen mun na. n ka kuma kɔnɔna na n y'a ɲɛf'i ye cogoya min na parce que an bɛ fɛ k'a faamuya kun jumɛn na a bɛ ka degun minnu bɛ yen bi u tɛ ka se ka baara in kɛ de wa u ma ɲi de wa ou bien aw bɛ fɛ u ka falen parce que parti politique cira de komi u caman ye parti politique ka mɔgɔ ye. Kasim, an y'o fɔ an ka lettre kɔnɔ o kuma jɛlen don n'o y'a sɔrɔ parti politique cira a tɛ bɛn cogoya foyi la ko parti kelen ninnu olu ka ye nin conseil communaux ninnu kɔnɔ ani conseil régionaux ninnu kɔnɔ o y'a fɔlɔ ye a filanan fana Kasim audit an mago bɛ audit ka kɛ parce que an ma audit ko kuma mɛn fɔlɔ nin yɔrɔ ninnu na donc audit ka kɛ o de la n ka kuma daminɛ na n y'a yira k'a fɔ n ko jamana marabaaw ye baara mun daminɛ c'est à dire n'i y'a ta coyi i b'a bila coyi donc k'u fo la k'a yir'u la k'a fɔ ko o ye jamanakɔnɔdenw ka fɛla dɔ o ye jamanakɔnɔdenw ka hamina dɔ ye o y'a filanan ye a sabanan fana n'u nɔna bila la c'est à dire feuille de route ka d'u ma feuille de route min b'a yira k'a fɔ u kan ka baara mun ni mun kɛ jamanakɔnɔdenw ka aspiration hukumu kɔnɔna na o baaraw ka se ka kɛ wa sabanan a naaninan fana u ka se ka évaluer fana parce que développement maaw bɛ mun fɔ souvent an b'an ɲɛ jɔ sanfɛla la sanfɛla tɛ dugumana na fɛn caman kan ka ɲɛnabɔ yen nɔ yanni a ka se sanfɛla ma donc olu dun jɔyɔrɔ ka bon o la kosɛbɛ le développement communautaire le développement local donc développement kan ka daminɛ duguma de ka na sanfɛ parce que jamana état yɛrɛ ye pouvoir caman ba de di ninnu ma ka marge manœuvre ba de d'u ma pour que u ka se ka togodaw u ka sigidaw an'u ka kinw u ka se k'u la baara cogoya mun na pour que jamanakɔnɔdenw bɛ se ka lafiya depuis u sigiyɔrɔ la. Ayiwa don nataw la CDM bɛna mun labɛn parce que an b'a dɔn k'a fɔ sunkalo fana setɔ don an b'a ka wulikajɔw dɔn aw bɔra ka fɛn caman kɛ nin waati laban na surtout 22 yɛrɛ hukumu kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ a ye ɲɛnajɛw ni fɛnw sigi mun b'aw bolo don nataw kɔnɔna na aw ka baara hukumu kɔnɔna na. Bon ni ala sɔnna a ma an bɛ ka nin ko in an bɛ ka a jate minɛ parce que nin ko in an kɔni an bɛna wulikajɔ caman la sabati a la don n'a nata la n'ala sɔnna ma aw yɛrɛ an n'a kunnafoni sɔrɔ nin ko in na pour que ko in bɛ se ka abouti cogoya min na jamana marabaaw bɛ se ka ko in ta ba la an bɛna olu kɛ donc an ka wulikajɔ an y'a ɲɛfɔ cogoya min na fɛn o fɛn de bɛ yen nɔ ko o bɛ se ka kɛ sababu ye an ka jamana bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ an bɛ don o kow da fɛ o y'a fɔlɔ ye a filanan an ka welemasiri taabaa k'u dɛmɛ n'u kɔfilɛ su u ka malidenw jɔlen u kɔ tile u ka malidenw jɔlen u kɔ ka général d'armée Asimi Goyita a hakilina mun ta a n'a bɛ baara mun na k'a dɛmɛ a hukumu kɔnɔna na fo an ka jamana ka se ka lafiya basigi ka na an ka jamana kɔnɔna na donc an b'o ko la o de y'a to su fara tile kan événement tɛ kɛ Mali kɔnɔ k'anw tɛ wuli ka anw jɔyɔrɔ fa a la parce que jamana tɛ se ka jɔ jamana kɔnɔdenw kɔ wa jamana marabaaw y'o faamuya k'u bɛ anw ka baara de la ayiwa n'u b'an ka baara la an kan ka u dɛmɛ pour que u ka se ka anw kungo ɲɛnabɔ u ka se ka anw lakana sɔrɔ ni yiriwa ka se ka na anw ka jamana kɔnɔna na cogoya min na donc an b'olu baaraw la. Ayiwa ni ko an b'i fo ni nali kɛnɛ ka diyara n ye kosɛbɛ parce que an b'a dɔn k'a fɔ CDM aw ka wulikajɔw n'aw ka cɛsiriw sɔrɔdasiw kɛrɛfɛla la o kɔni o dogolen tɛ maa la waati caman yɛrɛ an y'a ye k'a fɔ a ye baarabaw caman kɛ ka se ka min ye sɔrɔ wulamasiri tabaw dɛmɛ sira caman fɛ bilasiraliw ale ni min ye u nɔfɛmaw an'u denw n'u somɔgɔw bɛɛ lajɛlen ka se k'olu dɛmɛ kosɛbɛ an y'olu baaraw ye CDM kɔni dɔnna i yɛrɛ ka kuma hali n'o y'a sɔrɔ a tun bɛ a mɛnna nka nin waati in na fanga wagati in na a dɔnna kosɛbɛ o kɛra aw yɛrɛ ka wulikajɔ n'aw ka cɛsiriw n'aw ka baara kɛcogo ɲuman hukumu kɔnɔna na kumakuncɛ kuma jumɛn b'i fɛ. Kasim k'i fo k'an lamɛnbaga n'an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo k'a yira k'a fɔ an ka jamana bɛ gun mun kan bi a bɛ bɛn malidenw k'u bolo di ɲɔgɔn ma an ka jɛ an ka don da kelen fɛ an ka yira k'a fɔ an tɛ foyi sɔrɔ mun ka bon ni jamana in ye parce que jamana in sɛgɛnna k'a yira malidenw na fana k'a fɔ an kana ɲina an kana sɛgɛn an ka to wuli ka jɔli halisa parce que fɛn min tun b'an ka jamana kan fɛn mun labɛnnen don k'an ka jamana sɛgɛrɛ fo malidenw bɛɛ lajɛlen ka sɔn k'an ka jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ wa maaw bɛ yen nɔ maa minnu b'a fɛ k'an ka jamana k'u sago ye donc an kana sɔn fiyewu mali ma bi anw bɛnbakɛ bolo mali kana bi anw sifinnakaw bolo parce que sabula le général d'armée Asimi Goyita ye wele bila mali sifinnakaw ma ko baara mun filɛ nin ye n'a bolo dalen filɛ nin wa baara in fanba jamana sifinnakaw
jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ. Donc Mali ma bi anw bɛnbakɛ bolo, an kana sɔn Mali ka bi. Misaliya la Modibo Keyita kɛra anw ma misaliya ye, an y'a kalan ekɔli la. Thomas Sankara kɛra anw ma misaliya ye, u m'u ka kojugu fɔ an ye, u m'u ka fɛnjugu fɔ an ye. Wa Modibo ni Thomas Sankara ye sira minnu ta k'u sen da sira mun kan, le général d'armée Assimi Goïta a bɛ k'i sen da o siraw kan. Donc anw kana sɔn cogoya foyi la jamana ka se ka bi anw tile la, parce que jamana bɛɛ ni génération bɛɛ n'i ka tile défi don ani a obstacle don. Donc anw kana sɔn cogoya foyi la jamana ka se ka don gɛlɛya kɔnɔ ka anw sigilen to. Ka yira k'a fɔ nous sommes 23 millions de femmes et vive la révolution progressiste populaire malienne. Ayiwa, an yɛrɛ b'i fo Amadi Diko kana an ka kɛnɛ ɲɛnamaya bi CDM tɔgɔla ka kɛ ni CDM ye bataki min kɛ nin kalo in tile 3 n'o o bɛ tali kɛ an ka marabolo n'an ka yɛrɛmarakafo olu ciliko la yaasa ka se ka jɛkulu kuraw sigi olu nɔ na. Ale fana ni conseil fana minnu bɛ assemblée régionale jɔyɔrɔw la bi bi na an ka marabolo kɔnɔna na ko olu fana falen. Babu a mɛnna maa caman ye hakilina di a la, an b'i fo k'i waleɲuman dɔn. Falaye Keyita kun bɛ yan k'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ, bɛɛ bɛ se ka ye cogo min na, an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka fajiri k'an bɛɛ lajɛlen garisigɛ, a k'an bɛn waati wɛrɛ. CDM halisa dɔ ka fara cɛsiri ni baara ale kan, Ala ka fajiri k'an bɛɛ lajɛlen garisigɛ. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na, compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye, kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama, a suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ, i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari, Somatra ne ka kari, Somatra anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, San, Moti, Kucala ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. U ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa, client